رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ برب العرش العظيم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده، سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تبشر الله جبا وامجي كاكشين تنغدل على فيك أبو دانفون لا جوما تورما شيطاندو kanga ko jujo ka bamba ka sinsini Allah ta'ala to barka mai alam ye ko damine nabu bela jelen laba ami je ka kishini nema dila ala fe ka ke kira nyon soro balika kira mi atme chasiri ani wule ka jobonye sungalo shutan laban kono chasiri la mi na to ke sungalo wati warawla wal mai ka fo san wati warawla an bai sha de bo la kalanye ko kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ko ala kira batu ngara kishin nema be anaso dingoye yashtahidu fi ashr al awakiri abi chasri jalata ka wuli ka jobonye sungalo shutan laban kono ma la yashtahidu fi ghayrihi ati o chasri mi nyona ke wati warawla atume o de ke shutan laban kono ma dilala fa ala ke kishike o kira belebele inka anaso mo sanma wana ka saba nyuma ani mogo yo na fetugo fogata se jodo mala kenene awiyo jamakulu chela amo bedo kiramanto ala ka dela ala fa ala ka hina na ka kishina ka barka ala ko jidi ne na ukelngele na bela jelenka nawafil ramadan teve shirfila nyama ya soye wati min suganti ka kerenkeren ka boloda amse ka sungalo belebele nyama ya chukomi ni nafla uselli kala munu kanga ke o nafla nuna araka umbi be araka njoluma zikru juma bala no ya wirduye ka bo ka wulu diawma ofleni o kene belebele inde kono betu e sungalo tle mugan duruye shiniye mugan woro shu nafla amina odi yana ngese o ma amme au hakili jigi kafo amme sungalo tle tan laba mina ni e sungalo wati belebele bay korofo damine nya fawiye chugo me an solto kiraka kira de tumaka dimaya kunu ambaisha de bala kali أن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل أشر شد معزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. أما عائشة نو يمؤمن بباي على كجنب كبو عائشة ما على كوكو على كرباتون كرا كشاني نما بكراي نشوتان لبان سيرا أبي تشسري جلا جليا okoro nasor chasri jala kele ne babula be flana faraka chasri jala ina foye ba famu ka fininta ki chasri wal maka juruksa ta ki chasri o kote wuli ka jo atume o de bunya atume alabato chaya nasor atume alabato minke sungalo kono ko tando ikado nga fo abi tanwere faraka ni mugando abi mugawere faraka okoro de atume wuli ka jo minka kono nasor abi sarakati min bo abi do farawoka abe zikru minke abe do farawoka nabe qur'ana kala minke abe do farawoka ko kiratu me chasri jala geleya shutan laban konnana o dama fenente wa ahya laylahu aba shu fenenya maya koro sungalo shutan laba tumolu ban ala wele ula dama kashila alai sabla ala kirabba ba fanye ako shu wati dobe mu'miniti ala dele foila islamen nyuma fendola ko ala bi bawo mafieu إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه وذلك كل الليلة. أكو شو أردوبي سلامتي بأو شوي مفيو كألا ويلي هيرا دولا جين هيرا لوال ملاهرا هيرا فو ألا كديما أكما نفس سنغلو شوتان لبا ألا كرا تماني نمايا أتي داوما abitla ka kademaya kunu wa ay qaza ahlahu abaka demaya wala kunu ke faraka o keje ka nyina maya nyonfe ni ya doko herabe ko mina ka chala ibo ke waybi ka demaya blaw sirafe
alakira ba k'a tun bɛ su ɲɛnamaya wa a tun b'a ka denbaya fɛnɛ kunu ka na o sira in fɛnɛ fɛ walasa u bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ fa baraji la sunkalo belebele in kɔnɔna na. O kumana fɛ ala k'an kɛ su tan in ɲɛnamayabaga ye. Su tan in itikafu bi k'ale de kɔnɔ, alakira ba tun bɛ itikafu k'ale de kɔnɔ kosɛbɛ, n'o de ye ka yɛlɛma misiri kɔnɔ ka ala wele tile damadɔ ka sɔrɔ a ma ɲagami mɔgɔw cɛ la. O dama fɛnɛ tɛ imura o fɛnɛ kɛlaw, imurakɛla caman bi imura fɛnɛ kɛ sunkalo tile tan laban in kɔnɔ. Alakira ye fasamanciya caman fɔ o la. Laylatul qadri o fɛnɛ bɛ su tan laban in de kɔnɔ. Su nata insha Allah yan'an kɛ nafila di an bɛna kuma aw ye Laylatul qadri kan mun don n'an b'a ɲini a kan ka sɔrɔ su jumɛnw la, duwawu jumɛnw fɛnɛ bɛ yen n'o ma filɛla n'an kan ka to ka olu de caya Laylatul qadri su. Ala kɛ su nata yira an na, an bɛ bi su in na nafila di aw ma. N y'a fɔ aw ye bi tun ye sunkalo tile 25 ye. O kuma 26 su nafila o de filɛ nin ye. 6 raka'atin arakan 6 yakra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi. Arakan kelen bi fatiha siyɛn kelen kɛ. Wal qari'a marratan ni nga al qari'a mal qari'a o suratul qari'a i b'o kala siyɛn kelen. Suratul ikhlas n'o ye qul huwallahu ahad i b'o kalan 5 marratin siyɛn 5. Ni tilal'o la sa o kumana fɛ seli in bɛɛ bi kɛ tan, arakan 6 in bɛɛ bi seli tan, fatiha siyɛn kelen, qari'a siyɛn kelen, ikhlasu siyɛn 5. Ba'dal faragh ni tilala seli la, seli salamu mana bila o kumana fɛ i bɛ ala wele min kɛ o de filɛ nin ye ko seli kɔfɛ ko ala wele tɛ yen la kuranɛ yɛrɛ ko ten fa iza farakta fansɔb muhamadu ni tilala i ɲɛsin ala ma i kɛ ala wele wa ila rabbika farga bi kɛ negemina kɛ. O kumana fɛ ni salamu laban bilala n'o ye salamu sabanan ye i bɛ a fɔ astagfirullah i bɛ ala yafa deli, ala ne bɛ yafa deli, ala ne bɛ yafa deli, o y'a bamanankan ye. Astagfirullah i bɛ ala yafa deli siɲɛ 25. I bɛ sɔrɔ ka wurdi min da o kan o de ya mu'minu ya mu'min, ya mu'min siɲɛ 100. N'a y'a kɛ ala k'a minɛ ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo. An bɛ segin k'aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲamadali la aw minnu tun sɔgɔlen don an na nin sanga in na TV Sherifila sanfɛ ni nin émission mandi in tɛ fɔ aw kɔ Nawafil Ramadan. Ka foli la kumaba ta ka di sababu ɲuman ma Seyid Sharif Usman Madan Haidara, an fa ani an karamɔgɔ ani an ka cɛkɔrɔba, an b'a fo ka waliɲuman dɔn nin ko in sababu ɲuman bɛɛ lajɛlen ye ale ye sunkalo belebele in kɔnɔ ka se k'aw ɲɛnafin bɔ ni tafsir kɛnɛw ye k'aw ɲɛnafin bɔ, ni wajulu kɛnɛw ye k'aw ɲɛnafin bɔ, n'aw ka adamadenya kunnafoni ɲumanw ye nin teleso belebele in sanfɛ. A bɛɛ sababu ye ni alajɔ in ye, ni ala ɲɛsiranɲɛbaga in ye, cɛ min sabalila ka tila ka mɔgɔw su ka kɛ sabali kan, cɛ min yafara ka tila ka mɔgɔw su ka kɛ yafa kan. Cɛkɔrɔba in ala kɛ a mɛn an kɔrɔ ka sija ani kɛnɛya di an ma. A y'an ka jamana dɛmɛ yarabi, ala k'a dɛmɛ. A ye jamana in bɔ bolo la yarabi, ala kɛ a yɛrɛ sagow di an ma diɲɛ ani lahara. An bɛ foli la kumaba di an seereyabagaw aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu sɔgɔlen don an na k'a fɔ diɲɛ waati wɛrɛw bɛ ala bolo, ala k'o yira an na. A k'an bɛn wa shukran lakum fi amanillah. رمضان السنة دي غير كل